Ambalo ani nyamma. Di mo mi jami mamulo. Ke mo ko dugune. To ko ni mali pela jele. Debe jeno. Yo wa itra kono ni. Suya tigi do sauni jinyu ni tong malembe are de polo. O kona lamini be wale dono de. Ni ha behind ngali bore. Suya tele ka ngali bora le de kan. Kramo Edra ere join. Jadi kita do i yɛrɛ ka tabiyaw la mɔgɔ bɛ se k'i lakodɔn cogo min na o y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye Edra yɛrɛ bɔra min Edra yɛrɛ ye jɔn ye karamɔgɔ kuma b'i bolo. Alhamdulillah Ala ka ne saba n diyara n ye ɲininkali min kɛ a dɔnnen a fɔra ko Aidara Yirimajɔ dɔw ko Alisani Aidara dɔw ko Alisani Aidara Alisani Aidara ne ma ko Aidara Shirifi de do fana mais n dɔnnen dɔ ni kɔnɔw de n dɔnnen ni kɔnɔ fɔlɔ min o ye sɛgɛ de filanan o ye keku o kɔni ye tugu kɔnɔ bɛ kɛ bolo dɔw yɛrɛ kamana bɛ kan kɔnɔ bɛ mun ɲa dɔw ko kɔnɔntigi kɔrɔ ye min ye cɛ min ye kɔnɔ mara a bɛ yaala n'a ye a bɛ fura fɛrɛ n'a ye ne sigiyɔrɔ bɛn ne Yirimajɔ ale ni jatigi ɲuman sɔrɔ bɛ se k'i kɛ jamanaden maliyɛn bɛɛ ye kelen ne bɔra dugu min na fana taa ni ka se yan o ye dire mara de o ye sugu bɛ cili bɛ cili mara a bɛ kunda mara de dire mara ala y'aw garisɛgɛ dɔɔnin ne kɔni sigira Yirimajɔ yan ne bɛ san 10 ni kɔ ne bɛ Yirimajɔ yan sɔmɔ bɛ ne dɔn muru bɛ ne dɔn mais kuma lasurunya ni ɲininkali a ka gɛlɛn kuma ka gɛlɛn k'a fɔra ko kɔnɔtigi satigi jinɛtigi morikɛ sɔmakɛ dɔnsɛgɛ nin bɛɛ ɲagaminen ɲɔgɔn na mais différence de bɛ bɛɛ n'i ka numéro bon mais ne ka tanfo yɛrɛ Mali kɔ kan fɛn fɛn ye n don ni kɔnɔ de satigi ka ca mais kɔnɔtigi man ca ne yɛrɛ n'a ye dugu minnu na a ma se foli ma ni kumana maliyɛn bɛɛ b'i mɔgɔ ja o de y'i dɔn ye. Karamɔgɔ n'o bɔra an ka ɲininkali i bɛ bana furakɛ de kɛ wa i bɛ mɔgɔ ɲɛ de kɛ. Ne fɔlɔ ko yɛrɛ ne y'a mɛn ko mɔgɔ sere ma k'a degunnen hali filɛ yɔrɔ min na tuma ma nɔgɔn mura bɛ nka hali yiri bɛ yiri la n'i y'a ɲimi k'a ji kɔnɔ i kunkolo wusu yɔrɔ hali n'i ma furakɛ bana furakɛ n'i sera ka mɔgɔ kunkolo dimi furakɛ miniti kelen k'o furakɛ miniti kelen a tigi b'i jɔ fɛn wɛrɛ la a b'a fɔ ko n'a furakɛ an ka taabolo ye bana furakɛli ani n'an bɔra yen mɔgɔ ka furukow ni denkow ni garijɛgɛko ninnu yala i bɛ i ka ɲɛɲini sɔrɔ olu ma. alhamdulillah jɛsa a bɛ kuranɛ kɔnɔ fɛn fɛn kɛ adamadenya kɔnɔ i nana ala sɔrɔ olu t'a ka ala to yen a bɛ kuranɛ kɔnɔ haminanko bɛ bɛɛ la haminanko min bɛ e la n'i nana n'a ye ni n b'a se ka fɛn min k'a la n'a an bɛnna a kan b'a kɛ n'a ma bɛn a kan fana tani mais e ka taabolo ye sumaya don wa jinɛtigiya don wa karamɔgɔya don moriya don. karamɔgɔ an kana kuma lajɛ n'i y'a mɛn jinɛtigiya moriya sumaya nin bɛɛ bɛ fɛn kelen dɔrɔn de mɔgɔ ɲɛ i dɔnna la i mɔgɔ ka ɲɛ i mɔgɔ ka sa mais a papier si tɛ a sɛbɛnnen tɛ ne ka baara la ko nin ye jinɛtigi yɛrɛ parce que jinɛko kuma ka ca quoi ni ma ba jinɛko la n sɔnna ba mais kuma yɛrɛ di mɔgɔ si ma ko nin ye jinɛtigi yɛrɛ o bɛ nin ye mori yɛrɛ o bɛ nin ye donso yɛrɛ o bɛ nin ye soma ye n'i y'a mɛn ko soma yiritigi bɛ politigi bɛ ne ye mɔgɔ ɲɛmɔgɔ de ye ne i na ni sira fɛ n b'a gundo kalama a yiri bɛ n bolo ala tɔgɔ bɛ n bolo
bi baara kɛ n'o ye bon n'ala sɔnna ala bi sɔn fana a bi jaabi ni mɔgɔ min mago bɛ la o bɛ lasɔrɔ cogo di o bi ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ne lasɔrɔ i b'i tɛnku maliba kɔnɔ n'a fɔra ko maliba maliyɛn bɛɛ pinɛ don alihamudulilayi san tan ni ko i tɛ foyi kɛ k'i yɛrɛ cɛ ni mɔgɔw ma yirimajɔ kɔnɔ n'a fɔra yirimajɔ donda o ye segu sira de n'a fɔra ko yirimajɔ o ye vɛnsimarisi de n'a fɔra yirimajɔ o ye musabugu ye n'a fɔra yirimajɔ o ye kɔnkura ye n'a fɔra yirimajɔ a bɛ fɔ ko ɲamana segu sira yirimajɔ ala ka hinɛ waraba cacɛw la ala ka hinɛ dɔnma kɔnɔ la ala ka hinɛ lɛmin bila la ala ka hinɛ suba daba la ninnu bɛɛ kun bɛ yirimajɔ u bɛ dolo min kɔnɔ dɛ tɛnku min kɔnɔ yirimajɔ kɔnɔ a bɛ fɔ ko dugutigilakaw yirimajɔ suguba o de ye mɛri ne bɛ o tɛnku na fɔ ko pɔsikɔrɔ babanjɛ faramasi kadɔ ka faramasi bɛ o de ye babanjɛ ye ka na alu sanga yɔrɔ la ka na fɔ sisan ne sigiyɔrɔ bɛn o de ne jatigila mɔgɔ i kɛra cogo cogo jatigi b'i la taa ni n ka sigi an mɔgɔ fɔlɔw kan jatigilakaw ye se jatigi ni mɔgɔ min bɛ k'e lasɔrɔ sa nimoro b'i bolo wa nimoro bɛ n bolo kelen pewu n'i y'a ta don min na ka n'a bila maa fila an n'a donna n b'a fɔ nimoro ye min ye 79 04 75 63 n'a mɔgɔ siri ma mɔgɔw ka to lamɛnni na waati bɛɛ ni waati bɛɛ an ka ɲininkali bɛ an ka ɲininkali bɛ na nin y'a daminɛlen ni mɔgɔ min mago b'i la a ka to k'a lajɛ a k'i abonné n'a ye abonné n'a mɔgɔ ni a kibaruya kura min bɛ waati o waati a b'a lasɔrɔ an bɛ bi ta bila an bɛ waati